ne ka 5 millions bɔ bɔ n bɛ taa hiji wari fili don ne de ma ne kan ka taa hiji wagati min jamana min kɔnɔ o tɛ saudiya bilama ye o tɛ saudiya bilama ye mali kɔnɔ yan walibaw bɛ yan minnu kalenkan don olu tɛ taa hiji u tɛ taa kun min na u b'a dɔn waliyu dɔw waliyu bɔnnaw yɔrɔ o tɛ ne ye olu tɛ taa kun min na u b'a dɔn kira fɛbaga tɛ fanga la ye jamana in kɔnɔ tugun kira juguw de bɛ fanga la arabi sawudite silamɛya juguw de bɛ fanga la arabi sawudite o bɛ ka politiki min développé diɲɛ kɔnɔ silamɛya kɛlɛli de mɔgɔ dɔw ko ko tubabuw de bɛ ka silamɛya kɛlɛ wa ko hali terrorisme y'o de ye tiɲɛ don tubabuw bɛ ka silamɛya kɛlɛ u ma dogo terrorisme tubabuw y'a dilan mɛ o ni jɔnni y'a dilan kafiri fanga minnu bɛ silamɛ jamanaw kɔnɔ mun n'olu de don kafiri fanga de bɛ ka maka jamana mara kafiri fanga de bɛ ka silamɛ jamana ninnu tila bɛɛ mara o kafiri fangaw ni kafiri jamanaw de bɛ ka jɛ ka diɲɛ ci o kɔlɔlɔ de filɛ mali fana da la i n'a fɔ an bɛ don min na bon dɔw de ko k'an k'o kafiri fangaw bato ko parce que ko olu ye arabu ye i b'a sɔrɔ an danana sa voilà donc an b'o min f'u ye anw ka kuma ne tɛ se hypocrisie la ne tɛ jama ɲinina ye n tɛ fanga ɲinina ye ko n taa mɔgɔw kɔlɔ kulokɔrɔ kuma dumanniw f'u ye dɔw fana ko ko n bɛ wajibiyaw de juguya la hali dɔ ye document dɔ ci ne ma k'o dɔn o komi a mago bɛ jaabi min na a m'o sɔrɔ a ka photo de profil la bonbonsiba b'o la a tilala ka na ko k'ale ye yani kɛ ko parce que ko ne ɲɛ b'ale bonbonsi la ko ne b'a dɔn ale ye wa mais yɛlɛ tilala ne yɛrɛ la quoi ala b'a dɔn mɔgɔninfin ka dusukunnasiri ne ka cotisant wallahi ne tɛ wagaya contre la a se yɛrɛ tɛ ye ka kɛ wagaya bon a bɛ yan mali la mɔgɔ miliyɔn kelen ni kɔ de don wali 2 miliyɔn ne kelen bɛ taa bila o jamakulu contre la a bɛ mun de ɲɛ n ka kan ka mun sɔrɔ o la et puis k'u ye mun kɛ n na c'est ça ko k'u ye mun kɛ n na tiɲɛ tɛ seulement ne bɛ mɔgɔ faga hakilina jugu de contrôle la attention hakilina jugu dɔ de bɛ voilà hakilina jugu dɔ de bɛ diɲɛ kɔnɔ min donna diinɛ kɔnɔ k'a kɛ mɔgɔ faga ye k'a kɛ fitinɛ wuli ye k'a kɛ adamadenw bila ɲɔgɔn kɔniya la ne b'o walejugu de fɔ ne ka kuma fanba a tɛ kuma diinɛ kan mɛ tiɲɛni min bɔra diinɛ kɔnɔ n'a bɛ ka diɲɛ ci ni anw balimaw bɛ ka fara n'a ye silamɛ fara kafiri kan ka fara kerecɛn kan n'a tɔɔrɔ b'o bɛɛ kan ne bɛ kuma n'o de ye mɛ o fitinɛmɔgɔ minnu n'u dogolen bɛ suna birifini jukɔrɔ olu de bɛ kule ko n bɛ wahaya contre la n bɛ su ka suna mɔgɔw kɛlɛ n bɛ ka kɛ tan pour que ka jama dɔ fili sinon ne ka mɔgɔw ka dusukun tant que i ka diinɛ limaniya a bɛ dan i ka diinɛ waleyali ma i ne tɛ ɲɔgɔn ye sira la tant que a ma don mɔgɔ faga da fɛ a ma don jamana ci da fɛ non ne mɔgɔ foyi t'o la donc vraiment k'aw fo je crois que depuis seli fɛn fo bi an ma ɲɔgɔn sɔrɔ hali ka selimafo bi vraiment an bɛ foli di aw ma san caman ta ala k'o yira an na seli in na ne ma teli ka foli mɔgɔ dɔw fo mais n bɛna exception dɔ kɛ n bɛ an ka général fo n'o ye Modibo Kone ye
crois que dɔw kun k'a bɛ lahara. Kuma fɔ ale a kuma bɛ senna ale bi. A y'i to yen ka sagajigi kɔni ci ne ma. K'a bɛ alijinɛ kɔnɔ. Ko kɔrɔ ko i bɛ étage jumɛn na? I bɛ alijinɛ étage jumɛn na? K'u bɛ VIP la ko d'accord ko natɔ don. Ne yɛrɛ kɔni kun bɛ hami na sarako la. Ne balila k'an yɛrɛ ye ne kɛra wɛrɛtigi ye. Bi ne sagajigi dɔw nana sigi ne ka da la ko Moro ko ne bɛ fɛ ka jamana bila ne na sisan a bɛ fɛ ka ne ka hɛrɛ ban quoi. Parce que mɔgɔw mana ni sagajigi sugu ye ne bolo mɔgɔ bɛ hinɛ ne na de. Yala ko petini kɛra millionnaire ye. Dɔ sɔrɔ la. Vraiment n b'aw ka fo k'a ka service mɔgɔw bɛɛ fo. Franchement fo Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Ka an ka cɛba dɔw fo yan. N'Ala sɔnna ma ale sababu la n bɛna tila ka wasilimafo d'aw ma. N bɛna wasilimafo d'aw ma. N'o ye an ka Jɔyɔrɔmɛ faama. Baroni Gambi. Baroni Gambi. I m'a ye aw fangana ne ma. Bɔrɔba Gambi kɔni kɔrɔ. Dɔ ye ne wele ko Baroni ko an k'i wele ko Baroni jumɛn? Ko Baroni Gambi. Ko est-ce que aw ma fili? Ko Abdou tɛ wa? Ko ko ne don. Ko ci b'an bolo dɛ ko Baroni y'an ci. N ko subhanallah. Convocation wa ou bien n ko mun de bɛ yen? N ko n ye mun de kɛ? Non ko en réalité fasoden ɲumanw ka di ale ye. Wallahi u ye surprise dɔ kɛ ne ye. Tiɲɛ yɛrɛ la nin balila ne na. Ne yɛrɛ kɔni bɛna taa n da so fɔlɔ. Ni Baroni ye ɲɔgɔn ye o kɔfɛ kɔni i bɛ taa so. Ne ka so ta waati sera ne bɛ taa n da ye fɔlɔ. Sanni waati cɛ. I tɛ taa dɔn i taa waati cɛ. Kɔrɔbinɛ fɔ ka bɛli ka fisa dɛ. K'ale tɛ taa dɔn i taa waati de fɔ. I m'a ye aw bɛ ne wele ka dɛsɛ. Bidokɛ tante sisan kɔni Asimi ye baara de sɔrɔ. An bɛ mɔgɔ bila an place la yan ne bɛ taa n da so fɔlɔ. Sanni bi cɛ vraiment an bɛ foli d'a ma. Ala k'a sara. Franchement ale sababu la gɛlɛyabatɔ hakɛ min donni talen bɛ ka bɔ fanga kɔnɔ. Ka mɔgɔw hakɛ min ɲinɛ fanga kɔ. A fanga ka bon. Franchement Ala k'a sara n'a ye. An b'aw fo vraiment aw bisimila aw ka question na. Donc yanga o b'an bila an bɛ tɛmɛ ni dɔ ye Jawo ye. An b'a daminɛ ni situation sécuritaire ye. Ɲininkaliw kɔni ka ca n bolo o yɔrɔ la. I yɛrɛ bɔra k'a fɔ sisan ko an kun faamana kosɛbɛ. Mais kunun état-major ye communiqué dɔ kɛ k'a yira k'a fɔ ko terrorisme juguba dɔ tun bɛ yen. Ale kɔni bɛ terrorisiya la a mɛnna depuis Musaw wagati. Ko an ka sɔrɔdasiw kɔni y'ale neutraliser Mopti mara la n'o ye Jɛnɛ kɔnɔna ye. Kɔni a kɛra fɛn min na a kunnafoni diyara maliyɛnw ye kosɛbɛ parce que jɔyɔrɔ min tun b'a la ka jɔyɔrɔ tun b'a Abdou Niang. I bɛ se ka mun fɔ o la ani e yɛrɛ tun ye sɛbɛnni dɔ fana kɛ ka yira k'a fɔ ko Ɔnbori yanfan fana fɛ ko sɔrɔdasiw ye gosili dɔ fana kɛ yen ko terroriste caman fana taara lahara o ko in fana sababu la. I bɛ se ka jumɛn fɔ ninnu kan? I b'a dɔn ko k'a daminɛ fɛngɛ la le 25 avril ka na se bi la terroriste ɲɛmɔgɔ JNIM ka combattant ɲɛmɔgɔ hakɛ min fagara Ala kelen pewu de b'a dɔn. U ka ɲɛmɔgɔ min tun bɛ Douentza secteur kɔnɔ ale fagara n y'a tɔgɔ n'a fɛn bila n ka fɛngɛ kan. Dɔw fagara min tun bɛ Kasela ni fɛn ninnu zone fana commandé ale fana fagara. Bon laban min fagara Jɛnɛ o don na o kɛra le 3 juin. I b'a dɔn ni frappe kɛra le temps que armée ka évaluation kɛ ani ka confirmation sɔrɔ k'a fɔ nin terroriste ɲɛmɔgɔ fagara souvent ça prend quelques jours. Donc ale fana ka fagali confirmé. O
u ka ɲɛmɔgɔ ninnu Mali centre la fana kelen bɛ yen n y'a fɔ aw ye cogo min Sévaré kan ka taa kɛlɛ la ale cɛ y'a blessé awɔ cɛ y'a blessé cɛya la ale filɛ nin ye Moritani furakɛli la je suis sûr et certain que ale ka maaya jɔlen de fo ka taa fɔ et donc ça montre déjà k'a fɔ vraiment armée bi yɔrɔ min na bi a ye ko kura don taabolo la parce que Machiavel b'a fɔ cogo min kana tugu jama nɔfɛ ni jama bɛ k'i kɛlɛ kana girin jamakulu nɔfɛ jamakulu in ɲɛ minɛbagaw ye mɔgɔ damadɔ de i b'olu de viser u bɔ baara la et donc a bɛ i n'a fɔ bagankulu ani bagangɛnna au lieu k'i ka boli misikulu nɔfɛ bagangɛnna viser dɔrɔn parce que bagangɛnna de bɛ kuntilenna di o misikulu ma n'a k'u ka taa yɔrɔ min u bɛ taa yen mais n'i ye bagangɛnna bɔ baara la misikulu bɛ k'i sago ye donc terroriste jɛkulu ninnu bɛ o cogo fɛnɛ na je pense que o ciblage min bɛ sen na k'u ka ɲɛmɔgɔw viser k'o éliminer je pense que la stratégie an bɛ k'o jaabi de sur le terrain. D'accord, tɔrɔ o la an bɛ taga ɲɛfɛ tɔn kelen na tuguni an y'a ye k'a fɔ tɔn tu fɛnɛ kɔnɔna la an ka cɛdenw bɛ yen nɔ u ka wulikajɔ dɔ senfɛ u taara u tɛgɛ da moto baden kan o fɛnɛ jaw bɔra a diyara mɔgɔw ye armée k'u kɔni bɛ wulikajɔ min na nin waati laban ninnu na ko nin ka ɲi k'u ka continuer nin taasira fɛ i bɛ se ka jumɛn fɔ o la ni moto baden fɛnɛ moto ninnu fɛnɛ a interdira mais a jira k'a fɔ commerçant minnu bɛ yen n'u ka commande fɛ olu ka t'o fɛnɛ déclarer mais jusqu'à présent moto bɔra ka don tuguni yalama jɔnni fɛnɛ ka nafa bɛ na ne bɛna min f'i ye fanga ka décision ani jamanadenw cɛ la ni fanga ye décision ta décision laɲini ye a jaabi ka ɲuman ka ye jamanadenw ka ɲɛnɛmaya cogoya la a jaabi ka ye sur le terrain décision tali au niveau politique ani jamanadenw cɛ la camancɛ fɛn dɔ de bɛ yen ça c'est l'administration douane policier ani fonctionnaire tɔw tant que ye nɔgɔlen don nafa tɛ fanga ka décision tant que ye nɔgɔlen don i kana dan moyen dili ma milliard di zéro don tant que ye nɔgɔlen don ko fanga ka décision bɛ saboter au niveau la a kana k'i ɲɛna ko jamanadenw bɛ fanga faamu kuma tɛ ka k'a fɛ a kana k'i ɲɛna ko jamana bɛ bɔ a nɔ na fo ka taa jamana sa ti bɔ a nɔ na administration sugu min b'an bolo bɛɛ ɲɛ dɔn agent dɔw bɛ kɔrɔtɔ fanga ka décision ta ko nin interdelen don f'u bɛ tɛgɛrɛ fɔ u bɛ taa trafiki réseau dayɛlɛ k'a encourager aw bɛ na n'a ye nin fɛ a bɛ nin di anw ma an b'a la mais agent dɔw t'a bolo e m'a ye fanga bɛ décision ta a bɛ kɛ i n'a fɔ fu e m'a ye fanga baarakɛla fonctionnaire tigɛlen don hali président da la kuma na e m'a ye fanga n'i taara fonctionnaire kumakan mɛn fanga kan i bɛ bana quoi i b'a dɔn ko jamana tɛ yen quoi c'est fini. Les pires terroristes sont dans les villes, pas dans la forêt. Les pires terroristes sont dans la ville. C'est pourquoi Nicole Mouride, sinon, hali n'i ye dɔrɔgu di maa ma jamanaw kɔnɔ farafinna an lamini yɛrɛ la fanga ka nin décision sugu ta hali n'i ye dɔrɔgu di mɔgɔ ma a t'a kankɔrɔ sɔsɔ surtout o décision dugujɛ i b'a fɔ foyi ma kuma hali n'i ye dɔrɔgu di mɔgɔ ma an kɛrɛfɛ jamana caman na bilahi o tɛ sɔn ka kɛ aw bɛ fɛ a ka dilan cogo c'est pas possible donc a tɛ bali ne na o Tombouctou kelen in na yen armée delila k'a moto ɲɔgɔnna minɛ plus de 200
dɔw wulila ko société civile ka taa mankan ci a bɛɛ bila la a bɛɛ moto fɛn fɛn mun minɛ na a bɛɛ bila o de la zen nata bɔra télé la ne ma hali kuma hali un mot ma place parce que n t'a dɔn i b'a fara k'i bɛ kuma le lendemain i bɛ ko wɛrɛ i bɛ malo jamana man ka taa kan u y'a fɔ cogo min Mali réalité farati b'a fɔli la farati b'a fɔli la sinon i bɛ taa kaso la dusukasi dan do quoi tuma dɔw la i bɛ fɛn dɔw ye ça fait trop mal wallahi ça fait trop mal. Ok, mais moto ninnu intervenir wagati et puis problème ye mun ye moto bɛ minɛ a voie télé la mais commerçant jumɛn ka minɛnw don on ne parle jamais de ça. A taara ta ka bɔ min généralement trafic minɛnw dans les zones comme Tombouctou, Koulikoro, Kayi, la plupart avec le Mauritanie. Ni moto ninnu don interdit don Mauritanie a tɛ boli. Non, hali n'i ye drogue d'i ma i tɛ sɔn ka yɛlɛ a kan. Ni moto ninnu. C'est interdit là. Absolument. On ne nous parle presque jamais de ça. Mais à Hali TikTok, k'a fɔ ko immeuble dɔ sɔrɔsiw nana sotarama jɔ ka jigin ka mɔgɔ 13 labɔ a kɔnɔ ko terroriste ko kabala. N ye vidéo ninnu. On t'a date exacte dɔn. Mais a bɔlen bɛ kura fɛ. Maintenant, u b'olu minɛ u bɛ taa n'u ye le plus souvent i tɛ foyi mɛn bilen. Immeuble in ye jɔn ta ye? Jɔn nan'u loger immeuble in ye jɔn ta ye? On ne parle presque jamais de ça. Le plus souvent la question ne se pose même pas. Vous voulez que problème ka ban cogo di? Ni mɔgɔ jugu minɛna du kelen kɔnɔ o dutigi min nana n'a ye mɔgɔw y'o laban cogo ye mɔgɔ tɔw tɛ courage sɔrɔ ka kɛ mais foyi problème de ban cogo ye certes mesure dɔw taara carburant ko in na yɔrɔ dɔw la a appliquera ɲɛma an y'a jaabi ye Dugabugu usine baarakɛla caman tun talen bɛ otage la mɔgɔ jugu ninnu fɛ a ka ca ni waati caman ye a bɛ mɔgɔ 20 dɔɔni bɔ a tɛ tɛmɛ 3 jours kan terroriste ninnu ye u bɛɛ bila u yɛrɛ ma u y'u bɛɛ bila ouais Dugabugu ni Bɛwani frontière u y'u bɛɛ bila sans condition sans négociation pourquoi parce que gɛrɛntɛn dɔ sigira ye mɔgɔ ninnu ka mouvement gɛlɛyara balo ni carburant nali ka d'u ma a gɛlɛyara u obligera ka yen k'a fɔra k'u ka yen zone bila ko ka taa zone wɛrɛ la donc minnu b'u bolo otage la u tɛ se k'u balo sinon u bɛ sa u bolo u obligera k'u bɛɛ bila a résultat dɔ tɛ nin chinois minnu tun b'a a zone kɔnɔ u bolo u taara ni chinois ninnu ye vers Mauritanie nka malien minnu b'a la u y'u bɛɛ bila j'ai eu cette information hier soir. Ça veut dire que mesure minnu taara n'a appliquera jaabi jɔnjɔnw b'a la mais a dilangosibaga ye jɔn ye fonctionnaire jugu finitigi jugu minnu ka baara bɛ kɛ sababu ye ka carburant bɔ ka taa di fagabaga ma wali finitigi ɲɔgɔn fagabaga ma ka warimisɛn minɛ ka bila avec ce genre d'agents recrutés ça interroge quoi jamana marala cogo min a bɛ san 20 san 30 an ye mɔgɔw ta fili an ka tenue na cogo di jala dira mɔgɔw ma cogo di an ka armée kɔnɔ faso kanu t'u la u bɛ kɔrɔ min na a kanu t'u la ko n dɛsɛra ka n den mara a y'a don tenue na ko ni ngɔrɔminɛmuso in dɔgɔmuso don o ni karisa ka di ministre cɛman bɛ défense la wagati min assemblée nationale la n k'a y'a kuma fɔ ni cɛ ta bɛ kɛ liste de bɛ na ko nin de tɛ n ka liste nin ministre in ka liste
taa maa fu ta k'an ka armée sɔsɔ ka polisi ni gendarmerie sɔsɔ jamana service bɛɛ san 340 mɔgɔw bɛ ta kan même dans la magistrature a kun bɛ kɛ cogo di heureusement kɔsa in na an bɛ ka changement senti magistrature ta cogo di ani secteur wɛrɛw mais aw bɛ fɛ jamana ka nin mɔgɔ sugu ta san 30 mɔgɔw bɛ ta armée la nin cogo la mɔgɔw bɛ ta polisi ni gendarmerie ni justice la nin cogo la aw bɛ fɛ résultat jumɛn ka ye ni jamana cili tɛ vous voulez que olu ka faso kanu minɛ ni mun ye c'est pas possible les plus méritants u b'olu piétiner na kalan ti mɔgɔ bila ɲɛfɛ cɛsiri t'i bila ɲɛ faso kanu t'i bila ɲɛ jamana kɛra tɛ plus de 40 ans jamana bɛ o cogo la finalement mɔgɔw nana miiri ko kalan nafa t'a la cɛsiri nafa t'a la tilennenya nafa t'a la bɛɛ kɛra sɔn kalabanci namaratɔ à tel point que mɔgɔw ni terroriste bɛ ka business kɛ ni ne y'a fɔ ye ko carburant ko in na ko mɔgɔw bɛ tunga fɛ minnu bɛ ka miliyɔn ci u ka mɔgɔ ma u ka don nin carburant trafic la i bɛ taa la a bɛɛ bɛ kuranɛ cɛ tellement que mɔgɔw jogo halakira jamana in kɔnɔ secteur tɛ yen min tɛ taa hali diinɛ mɔgɔw olu kɔni sata la n'an ma yɔrɔ dɔn malheureusement. Aya mais Niang min ye intersection min kɛra motow kan yalama ale nafa bɛ se ka kɛ jumɛn an bɛ dilanni kɔnɔ parce que a kuma cayara waati min na maa caman bɛ yen kuma caman fɔ n'aw ko k'olu ka sɛnɛ kɛ waati sera u bɛ taa dugu wɛrɛw la kumaw cayara i bɛ se ka jumɛn fɔ ale kan. mɔgɔ caman ye ne yɛrɛ interpellé vraiment décision min taara a ye ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye sinon a ma faamu dɛ a bɛ tan ko hey n t'a walawala maa ye n t'a ɲɛfɔ maa ye n tɛ maa sensibiliser bɛɛ b'a dɔn décision in min taara kɔrɔ ye min ye bɛɛ b'a dɔn ne tɛ maa si la a y'an lafaamuya a y'a walawala a kun de ye ka kuma ɲagami ka mankan fu wuli i y'a faamu a b'a bɛn o ma de parce que faso cili caman de dahirimɛ sigilen bɛ terroriste ka activité n'i bɔra Mali réalité kalama i bɛ mɔgɔw ye kule la dugu dɔw la ni kuranɛ cɛ i bɛ Ala deli dɔ ka fara kan t'a lajɛ u bɛ ka min kɛ o kɛwale ye i bɛ bana jamana mana halaki ka se nin yɔrɔ la a bɛ taa ne tɛ maa si la faamuya moto ta i ka don i ka voyager cogo min kɛ k'a fɔ ko ne de bɛ taa mɔgɔ non ne tɛ mɔgɔ musalaha kuma na ko b'u ni mɔgɔ min cɛ désormais u t'a dɔn u bɛna faamuya u bɛna fɔ o don wa kɔrɔ ko na se nin fɛn ɲɛ fɛngɛ bila tɛnɛnku dugu dɔ bɛ yen Waalo terroriste fɔ u yɛrɛ la ka moto ni mobili ta a bɛɛ bɛ jahanama kɔnɔ a bɛɛ bɛ lahara sisan a bɛɛ nabi ninnu ye video min bila o don na mise en scène na u ka video min moto bɛ circuler la video min na ka kaba la o ye video kɔrɔ de ye a bɛ kuma na yɔrɔ min o ye kura ye mais o ye video min tugu a la n'i y'o ye circulation na o ye video kɔrɔ ye ouais kura tɛ an yɛrɛ bolo ko kura don non o tɛ kura ye montage don o kura t'o ye mise en scène sira ta décision min taara ne t'a kɔrɔ munumunu mɔgɔw bɛ ka tubabukan n'a bamanankan a kekuya fɔ ko kɔlɔlɔ b'a la a fɔra de ko n'i y'a kɛ ko k'i fa tu es être un objectif militaire a kɔrɔ de ko k'i bon k'i fa kɔrɔ fila t'a la ni nin tɛ n'o ye ɲɛnama sɔrɔ ka minɛ i ye garisɛgɛ sɔrɔ sinon quand on dit que i kɛra objectif militaire a kɔrɔ de ko k'i fa c'est tout aw bɛ fɛ an ka mun faamuya di aw ma bilen n'a ye min diya moto ta i ka voyager cogo min y'i diya
n'a ye min ja yɛlɛma kungo kɔnɔ n'i ye kungo sɔrɔ a la don min enquête t'a la ɲɛɲini t'a la i sara foyi ta c'est ça. Ok, donc hali toujours an bɛ to jumɛn excusez c'est bon c'est bon k'a ɲini kan fɔ dɔ sɔrɔ partage ka vidéo lajɛ ani Abdulaye ka analyse bɛ ɲɔgɔn bolo waati min min ye ka se ka masala actualité minnu bɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔfɛ bi an ye babu daminɛ ni situation sécuritaire ye an b'o kɔnɔna na min ye jamana fana a décision wɛrɛ ta décision caman ta la nin waati nin kɔnɔna na min ye forêt 30 ani kɔ se k'olu fana interdit ɲan forêt ninnu fana interdiction fana i bɛ se ka jumɛn fana e jumɛn faamu fana na. c'est-à-dire que mission gɛlɛya dɔ ye mun ye n'i ye fɛngɛ ninnu ta k'a lajɛ an ka jamana ye décision min Kati attaque min kɛra ani Seware attaque minnu kɛra gɛlɛya dɔw yera finitigiw ka baara la après on a tiré les enseignements ka bɔ o gɛlɛyaw ni fɛngɛw kɔnɔ motow ni fɛnw bɛ circuler kojugu donc mɔgɔ minnu bɛ se ka circuler i t'a dɔn min ye min ye i bɛ siran i kana taa i kɛtɔ k'o bɔ i kana taa innocent fa. Donc c'est pour cette raison à la nécessité que la population ni nous voyons ni moto nous kana attaquer le bois de roula kata de roula blé abato jamana bi faire ça ka moto comme mouvement yuru dugu ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka fo sira o dan na n'i sera ka ninnu ka mouvement fo sira a dan na i b'u ka baara gɛlɛyaw ne y'a f'i ye n ko marifa bɛ minnu bolo n k'olu tɛ terroriste yɛrɛ min bɛna ni moto ni pièce ye n'o ka miliyɔn sɔrɔli b'o la o tɛ marifa ta n'ale tɛ marifatigi tɛ moyen sɔrɔ ka bouger min bɛ carburant ta ka taa d'a ma n'ale tɛ marifatigi tɛ se ka bouger min bɛ fɛɛrɛ kɛ ka fura ni balo s'u ma k'o to kungo kɔnɔ n'ale tɛ o tɛ se ka to kungo kɔnɔ u bɛ marifa bila ka na dugu kɔnɔ. Vous voyez la complexité du problème. Armée ɲɛsinnen bɛ o de ma sisan a bɛ fɔ nin de ma en termes militaires le centre de gravité sanni i ka marifa ta ka boli mɔgɔ nɔfɛ a ka fanga bɛ bɔ min i b'i sen da o kan a tɛ se i ka marifa ta nɔfɛ yɔrɔ dɔ la ne m'a f'i ye n ko dɔgɔko n ye otages bila u yɛrɛ ma parce que cogoya tɛ yen hali u yɛrɛ ka balo tɛ yen kuma tɛ otage baloli ma u obligelen don ka yen bila n'u faratila k'u bɛ bouger ni otage ye u bɛ minɛ u bɛ otages bila ka taa ka yen bila pewu ka taa fan wɛrɛ bon ni jamana bɛ k'o fɛɛrɛ sigi sen kan an bɛ k'a jaabi ye yɔrɔ dɔw la dɔw talen bɛ don kuma ɲagami kɔnɔ parce que o balo bɛ nin manamanakow de la ils veulent k'o ka continuer an bɛ mun musala kuma fɔ mɔgɔw kan. Ok, mais dɔw fana ko kunnafoniya di to parce que ko a ɲɛsinnen bɛ maa minnu ma olu caman bɛ yen nɔ k'olu tɛ tubabukan mɛn ko gouvernement kan ka sensibilisation caman kɛ a kan yanni a gafe in kana réseau kan. Gafe nana réseau kan ko Artemi y'a fɔ bamanankan na k'a fɔ jamana kan bɛɛ Bugumabɛli y'a fɔ tiɲɛ de don a min tɛ bɛ yen k'u tɛ Artemi lamɛn o de ka ca. U bɛ Bugu lamɛn u bɛ ne lamɛn u bɛ Gandi lamɛn u bɛ plateau tɔ ninnu lamɛn a ma fɔ nin bɛɛ la a tɔ et puis minnu fana b'a la ko k'a fɔ bamanankan na u bɛ k'o sɛbɛn tubabukan de la mɔgɔ kalannenw de bi k'a fɔ ko k'a fɔ bamanankan kalabanciya kumaw de don a tɛ ko k'o ma fa i y'a faamu ne ye Musala ka bɔ n ka kuma na tɛ maa si Musala n'a y'i ja moto ta i ka yaala n'a ye parce que dɔw ɲɛna ko n'a fɔra ko a ye nin dabila ko anw minnu bɛ k'a fɔ ko a y'a dabila k'a nafa dɔ de b'an kan kana dabila dɛ i yanba
Ouais, faut y aller. Ta moto ta y aller. Faut y voir. Aya, ñaan am to situation sécuritaire kono amay ka fo jamana ñamo décision ta terroriste ñamo ka warda tungulo ka yara ga ribala amadou toufa gawas aguntala la asefu abdoulaye bekay de nampala o ka cañan ko koni ya yira ka fo ko ni décision ka anyana ko am se ka fo ko suara fe doni mais ko suno ka anyana ko ju ko ni mina na ke sababu ye ko ali ka siga do yere dama ni ñogon te abdou ñang kele ga décision mais effet se ka mais fam hadi lay ko ya décision yi ñana ko ju anyana et surtout à Karasawa déjà an bɛ ka kibaruya caman sɔrɔ nafa bɛ mun na déjà an bɛ ka kibaruya sɔrɔ a ko maaw ka nin yɔrɔ partager an bɛ ka kibaruya sɔrɔ n bɛna min fɔ bilasirali la jamana marabagaw ye ale bi ye k'u jija ni mɔgɔ ninnu analyse dɔw y'a yira mɔgɔ lamɔ yɔrɔ i bɛ munumunu ka na ye obligatoire adamaden lamɔna yɔrɔ yɔrɔ a tɛ se ka jɛn a kɛra cogo cogo i bɛ na ye terroriste ɲɛmɔgɔ caman ɲinina u lamɔyɔrɔ la u sɔrɔla ye k'u faga hali sini dugu dɔ bɛ hamdala ye ko sirakɔrɔ kama jallo bɛ k'u fa lamɔyɔrɔ ye yen wa a bɛ mouvement kɛ yen zone jusqu'à présent a tɛ tɛmɛ san kelen kan et surtout a ka muso cinin dɔ tun bɛ zone dɔ kɔnɔ a kun bɛ deli ka na ye kosɛbɛ u bɛ deli ka na ye nabi a lamɔyɔrɔ ye kati de a bɛ na kati zone kɔnɔ a bɛ na kati zone kɔnɔ ça c'est des kalanbolo dɔ minnu en réalité minnu tɛ sɔsɔ quoi adamaden lamɔyɔrɔ a tɛ se ka ɲɛ yen bɔ cogo si a kɛra cogo cogo a bɛ na ye don dɔ mɔgɔ lamɔyɔrɔ ni mɔgɔninfin liyɛnba de bɛ yen i y'a faamu donc k'u fɔ kun jateminɛ na ala tɛ san kelen bɔ yen jalo bɛ fanfɛla in na et je pense que n t'a dɔn komi y'a ko solution la kɔfɛ sinon tɛgɛ kun kan ka da kan o la tɛgɛ kun kan ka da kan donc le fait que k'u kunkolo bila bere la comme u yɛrɛ b'a dɔn u vagabondama dɔw tɛ ala dɔn u tɛ kira dɔn u bɛ sɔn ka ɲɔgɔn di yali y'a ka garde bɛɛ a y'a bɛɛ falen pewu walahi madame t'u la non tous a y'a ka approche bɛɛ mopti combattant approche bɛɛ olu de sisan non a yɛrɛ somɔgɔw ni fɛngɛ ninnu a y'a bɛɛ bɔ a kɛrɛfɛ ne bolo k'an y'i ka mɔgɔw de kɛlɛ la a ka fɛngɛ proche bɛɛ ye combattant minnu bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ Katiba de Masina approche bɛɛ olu de sisan a ye tɔ ninnu bɛɛ yɔrɔ janya la fɔlɔ ça c'est déjà très important caman tun bɛ ja sugu dɔw sɔrɔ a bɛɛ yɛlɛmana fasa la ko tɛ Mauritanie territoire nabi ninnu bɛɛ bɛ yen fɛnkɛ min bɛ wele ko cɛkuntan in tɔgɔ bɔra n kɔnɔ de Julayi bɛ a bɛ fasa la ko tɛ a bɛ nabi bɛ yen ko tɛ mais u kun bɛ deli ka na munumunu zone min kɔnɔ o ye Dili
dili kungo dɔ bɛ yen et puis a kɛrɛfɛ dugu dɔ bɛ yen Djebogo Djibi Boli yen dugu alimami denkɛ don il ye terroriste ɲɛmɔgɔ de ye ale Djibi Boli ani Nabi ani Julaye Beg olu de bɛ évoluer Nara Kolokani Kati Mara olu de bɛ yen u ye wele nin zone de kɔnɔ mais depuis nin mesure taara a bɛɛ bolila ka don fasa la côté Mauritanie territoire côté u ye Mali côté u y'o bila mais je suis sûr et certain an bɛ nin bɛɛ bila lahara tɛmɛ n'an ma min ɲɛnama minɛ o ta lahara a tɛmɛ ni Ala sɔnna mais n'i ye jateminɛli kɛ Julaye Beg mɔgɔw b'a la k'a kalan na Amérique ye fɛngɛ ne kɔni dabali bannen b'o la i b'a sɔrɔ Julaye Beg ye fila ye sinon nin min kɔni bɛ ka yira nin ye kunfiden ala ka ye nin ma kalan yɔrɔ si foyi nin ma kalan yɔrɔ si k'u fa ka numéro 2 de don vagabond de don si ale yɛrɛ donna ko in na a fa de ka sira fɛ a fa de tun ye dawa ɲɛmɔgɔ ye dawa ɲɛmɔgɔ de tun y'a fa ye Nampala mara kɔnɔ o de tun ye terroriste ɲɛmɔgɔ ye ale tun mɔgɔw yɛrɛ kirite ka to a la irisiw de y'a fa faga est ce que Salon wa Salon se irisiw de y'a fa faga a fa dagawuli terikɛ o de ye Nampala maire ye ne bɛ fama Nampala maire ma waati min a bɛ Bamakɔ yan awɔ a bɛ Bamakɔ yan Bamakɔ yan Bamakɔ yan a ɲɛ nin ye révélation ye dɛ révélation tɛ a dɔnnen don ne kɔni bɛ fama ma waati min a bɛ Bamakɔ yan jamana in hinɛ ɲɛmɔgɔ belebeleba dɔ jɛɲɔgɔn direct de don et puis a tun bɛ M5 a tun bɛ M5 la a tun bɛ M5 activité don ne ye émission minnu kɛ M5 wagati taga olu la ça c'est des trucs qui sont connus a wolowolo kɔrɔmuso a bɛ Bamakɔ yan k'u fa muso delila ka jigin ale fɛ Julaye Beg c'est pas quelque chose de caché quelque chose de caché voilà. Ok, donc nous avons toujours un méthode situation sécuritaire. Mais au don an ye ɲininkali kɛ min ye neutralité na a ma sɔn ka i da don kuma in na. Décision wɛrɛ taara min ye ka moto a plaqué tɛ moto la. An ye a ɲininka décision kɔni a ka ɲi mais min ye bolimafɛn wɛrɛ bɛ yen nɔ min ye mɔbiliw ye ni maaw bɛ yen nɔ minnu bɛ boli olu fana na plaqué ti dɔw yɛrɛ la olu ta m'o kɛ cogo di? Surtout ni situation sécuritaire ko kuma kɔni fɔra a kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen ye. Bon, mobili plaki tan ne y'o fɔ maintenant ye a ka ca ale yɛrɛ cɛw kɔfɛ maa si ka baara t'o ye maintenant yɛrɛ cɛw de ka baara ye finitigiw surtout a jalatigi ninnu tana ye ko polisi y'olu fiyɛ u bɛ taa polisikɛ pini kuru kɔnɔ ko y'olu hali o don na polisikɛ ye camion dɔ jɔ est-ce que kunu aw bɛ kunna sini minɛn dɔw b'a kɔnɔ il soupçonnait a ye weleli kɛ mɔgɔ dɔ ye n wele téléphone na k'a fɔ n ye ko polisikɛ ye lajɔ ko cɛ banna ka kaye di wa banna ka jigin finalement mɔgɔ wɛrɛ ye weleli kɛ polisikɛ wele u ye mobili in to yen mobili in nafa camion bon n'a fɔra ko nin comportement sugu bɛ sen na hali ɲɛmɔgɔ dɔw sababu an bɛ taa ni ɲɛmɔgɔ yɛrɛ bɛ sigi bureau kɔnɔ ka agent ka autorité bafouer sur le terrain n'importe qui profite de cette situation ka kungo wuli jamana bɛɛ la
Après, on va dire que agent est agent. C'est vrai, agent est du oui. Mais nous, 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 sérieusement, moi, on va vous décourager. Nous avons des qui sont pires que les terroristes comme ça. Le problème de Mandela, il faut que ça change. Voilà. D'accord, on a fait et on a toujours une situation sécuritaire là. On a aujourd'hui le Srauka, pour nous, la situation on a partagé Kosovo. Aujourd'hui là, terroristes dans le mouvement AKA. Mais moi, tu m'as fait aujourd'hui là. Abdoulaye, il s'est gagné une fois. Il y a plus même. Et en réalité, moi, je me commande, terroriste, moi, je me commande. Allez, pour me ici, nyamoro dɔ de kun do ko fa ka kɛlɛbolo ɲɛmɔgɔ dɔ de kun mais a nana jogo dɔw y'u la ale nana ye k'a fɔ ko non ko ninnu ye kafiriw parce que en réalité filakaramɔgɔ caman nɛgɛnna ka don ko in na ko ala ko de don mais olu taara ye kufa ninnu bɛ min na kafiriya ka fisa ye wawe u caman bɔra ka taa état islamique la bon u t'a dɔn ko état islamique o kufa ninnu o a bɛɛ y'a kafiri kelen o a bɛ taa bɔ yen fana réalité kalama a bɛ yen bila soit olu b'a fa soit a b'olu c'est silamɛya tɛ ala ko tɛ mɔgɔw nɛgɛnkan de y'o yɔrɔ ye donc ale bɔlen sisan ale de bɛ ka kufa ninnu ka gundo datɛmɛ kan i m'a ye a bɛ ka fɔ ko sitanɛ kunkolo min bɛ u ɲɛ ma ko kufa ko boli kunkolo in donc a yɛrɛ tigɛra kan kufa ye kafiri de ye hali boli de don ale tun ka ɲɛmɔgɔ de tun a ko accord de bɛ Mauritanie ni Julayibe cɛ saya a ye Julayibe ka vocal dɔ de lamɛn o b'a la ko jamana t'olu kɔfɛ donc o de y'a yɛrɛ énervé quoi a bɛ k'o vocal de jaabi quoi ko Julayibe bɛ sɔn k'a fɔ ko jamana t'u kɔfɛ ko accord min b'u ni Mauritanie cɛ et puis ko papier de b'u bolo Mauritanie o papier sɔgɔra cogo min mɔgɔ minnu y'o papier fɛngɛ kɛ a bɛ k'olu bɛɛ tɔgɔ fɔ Julayibe ye u ka mɔgɔw wele k'a bɛna du jɔ Mauritanie 400 millions u ka groupe min bɛ Burkina olu ye wari fara ɲɔgɔn kan ani Mali côté olu ye dɔ fara ɲɔgɔn kan 400 millions bila ka taa dagabana du jɔ Mauritanie 400 millions o du confielen don mɔgɔ min na a y'o mɔgɔ o tigi fana tɔgɔ fɔ Mauritanie ka tila ka mobili dagabana san k'a d'a ma 40 millions a bɛ circuler la mɔgɔ minnu k'olu bɛ jihadi la u bɛ kɛ i balimaw ni sinjiw faga ka mɔgɔw ka misiw ni fɛnw cɛ ka taa 400 millions du jɔ Mauritanie et puis u bɛ kisɛ san yɔrɔ minnu na Italie a bɛ san Mauritanie état de tɔgɔ la Italie ka na ni kisɛ ye Mauritanie bɛ sɔrɔ k'a kɛ nin ko nin bɛɛ kɔfɛ ko ni u taar'u jɔ ko jamana tɛ k'olu dɛmɛ ko finalement dɛmɛ ye mun ye a bɛ k'o gundow de o gundow de da kɛnɛ donc an ye min fɔ an furadama nin ko in na a nana segin o kelen de kan ɲɛ b'a la ko Mauritanie faamaw bɛ yan fɛ b'a dɔn olu u panikelen don bi parce que gundow bɛ ka ko ye gundow bɛ ka ko ye Mali kalekan don an n'u cɛ frontière musalaha banna ah oui musalaha banna u sirannen bɛ o kɔlɔlɔw de la donc u ka président ye mɔgɔ ci Asimi ma pour que an ka kuma an ma dɔ wɛrɛ fɔ aw ka territoire de kɛn bɛ anw attaqué bagaw sago ye a y'a sigi ka a kɔlɔlɔ makɔnɔ c'est qui va arriver musalaha banna voilà. D'accord, et Abdoulaye taga ɲɛfɛ an b'a ye k'a fɔ toujours an bɛ to situation sécuritaire kɔnɔ parce que ko in kɛlen événement du 25 avril tɛmɛnen tubabuw ka kunnafoni siraw pour que communication ba ta ka ɲɛsin Kidali ma a yira k'a fɔ ko terroriste kɔni kɛlen don ka Kidali minɛ
donc u tora ka commencer k'o kumaw fɔ mais bi an b'a ye k'a fɔ u da digilen don Kidali an kɔni ka armée bɛ ka frappe kɛ su ani tile mais an b'a ye k'a fɔ Abdou France 24 RFI fo ka taa bila TV5 la u tɛ ka communiquer Kidali kan i bɛ se ka jumɛn fɔ Kidali nouvelle kan an ye ka bɔ le 25 na ka na bila bi la Kidali an bɛ cogo di Kidal ville a bɛ armée Mali de bolo. A ville n'i y'a ye kuma tɛ ka k'a u da digilen don depuis u don dɔw fɔ bi u tɛ ka direct kɛ yen o tɛ ka fiɲɛ dɛ i t'u ye dugu kɔnɔ u tɛ yen Kidal ville bɛ n'a mumɛ a bɛ anw de sago anw ka cɛ minnu bɛ commandement na Kidal région kɔnɔ ce sont des serfs général Gamou n'a ka mɔgɔw terrain maîtrise b'u bolo Kidal armée commandement n y'a f'i ye k'a bɛ ne ka professeur bolo Béréourouchou ka colonel Ataya Maïga ce sont des spécialistes ce sont des fins stratèges témoignage bɛ ne yɛrɛ bolo a ka karamɔgɔ ɲɛf'i ɲɛna quoi voilà mɔgɔ ninnu nana ni effectif min ye Kidal kama ni armée tun ko k'a bɛ a kɛ cogo dɔ la an tun b'an yɛrɛ mɔgɔ sa ɲangumaw ye Mali nord bɛɛ minɛ i b'a fɔ 2012 mais u nana dɔrɔn u tun bɛ fɛ ka Gamou de minɛ oui e ma Yadi ni Algabas jɔlen Yadi yɛrɛ bɛ ka kuma a ka mɔgɔw fɛ arajo la k'u ka Gamou minɛ n'a ma sɔrɔ ka minɛ k'u k'a faga o video bɛ ne bolo o video bɛ ne bolo i bɛ Yadi ni fɛnkɛ kumakan mɛn Algabas oui u bɛ Gamou wele ko cɛkɔrɔba quoi donc yɔrɔ Kidal u bɛ Yadi fana wele ko cɛkɔrɔba Yadi ninnu fana bɛ Gamou wele ko cɛkɔrɔba donc n'i ye Yadi ka côté fan bɛɛ ko cɛkɔrɔba o kan bɛ Gamou de ma soit u ka a kɔrɔn k'a minɛ soit u ka a faga quoi mais apparemment Gamou bi terrain dɔn n'ale ye et puis a kɛra i b'a fɔ a y'u ɲɛ minɛ de quoi Gamou taara côté o côté fɛ o ma ye donc kɛnɛ tiɲɛni an nana Tessalit an ka troupe min tun bɛ yen an ye yen fana bila le 26 avril u y'o fana kɛ gitan ye TV5 ni propagande ni fɛnw anw de y'a bila a yɛrɛ ma k'an ka minɛnw ta ka bɔ parce que n'an tun ma yen bila an ka sɔrɔsi hakɛ min tun bɛ yen a tun tɛ se ka jɔ ninnu ka effectif min mais n'an y'o effectif bɔ yen k'o fara ANEFIS ani Agilhop kan u tɛ se ka bouger bilen donc depuis an ye Tessalit bila ka taa o effectif fara Agilhop ni ANEFIS kan front bloqué mais n'an tun m'o kɛ u tun bɛ Tessalit ben ka yen minɛ cɛ ka mɔgɔ caman faga ka Agilhop ni ANEFIS ben ka avancer direct fo Gao u tun bɛ Gao ni Tombouctou minɛ ka fara mais depuis armée ye nin stratégie kɛ flexi front oran depuis le 26 fo bi front ma bougé o maintenant olu de bɛ camancɛ la parce que n'i bɛ Agilhop ni ANEFIS Kidal ville bi camancɛ la don o don avion bɛ taa dɔ faga o kan u ka ɲɛmɔgɔ tila bɛɛ fagara o cogo de minnu ye garisɛgɛ sɔrɔ olu bolila o ye Algérie territoire kɔnɔ armée tilala ka patrouille bɔ Agilhop fo Tigargar kolo ala tɛ une semaine ka tila ka patrouille bɔ ANEFIS jusqu'à 20 km de la ville de Kidal ka tila ka segin ka na ANEFIS cɛ ma jɔ o ɲɛ non kunu u tun bɛ fɛ k'a fɔ k'u bɛ Gao attaquer avion ye u faga k'u détruire daminɛ kunu armée ni Russiw bɔra Gao ka taa Gao alentour bɛɛ la RAS u tun bɛna Sévaré fana attaquer armée ye Sévaré ba tigɛ ni mobili 40 ye su min munna ye a ye taa ɲininkali kɛ Sévaré ba kɔfɛla la baara min bɛ yen taa ɲininkali kɛ Masiri min kɛra ye i ka taa Bawulen forêt kɔnɔ ani Faya min kɛra ye ka tugu
Mais quoi qu'il en soit, restons toujours vigilants. Éléments nous infiltrés là depuis le 25 avril Bamako. Allez ça doit commencer à voir. Chama maintenant, chama be hari. Oui. Donc restons toujours vigilants. Les faits dans notre formalier pour hakinatique. Minem du pays, capacité du pays, organisation du pays. Il m'a ou comme on nous met au lieu de défection pour que tu aies colonel ni fait mon infiltrer les mots donc les cailles donc les gaoluga finir que tu as vous voyez tout ça mais bien infiltrer les armées pendant que vous voulez que Yamana vise à rester en tout donc au bout de son midama ni moi nous intégrer les armées là un yɛrɛ kan ka hakili sɔrɔ tɛ sa an kan ka hakili sɔrɔ tɛ sa u kɔni défection kɛ u taara mais a y'aw sigi an k'a lajɛ minnu ye défection kɛ par le passé ni ne yɛrɛ terikɛ b'o la Fahad u bɛ min bi o la aw sigi an k'a lajɛ. Vraiment, an bɛ foli d'i ma nin yɔrɔ in na an bɛ bɔ situation sécuritaire kɔnɔna la ka ɲini kanubagaw fo ka dɔ fara partage kan an bɛ na fɛn min ye faransɛw ka agent min kun nalen ma an fɛ yan ale ka sɔnni an ka bɔ kan min ye entreprise Sadak k'olu ye plainte kɛ France 24 na ka sanga ko u ye kuma dɔ fɔ ka ɲɛsin ko an ka président ka sécurité o de bɛ Turquie de société kɔnɔ Sadak ko le 25 événement dɔ ko Turquie de bɔra ni président ye ko Mali sɔrɔdasiw kun tɛ ka président sécurité société in kɛlen ka nin kuma min Abdou Niang olu y'a jira k'a fɔ ko nkalon da l'o la olu wele mɔgɔ jɛnini kan k'u ka prévu labɛn ka na n'a ye u bɛ se ka jumɛn fɔ o kan. Bon, vous voyez, u ye mankutu tiɲɛ min da an ka jamana kan n ko nin Sadati ko in u ye nin campagne wuli ko président n'a ka ministre de la défense man di ko ministre de la défense ni Russiw don ko président ni Turkiw ka Sadati ko de bɛ k'o sécuriser n ko ye nin bɛɛ fɔ a ye ka sɛbɛn kunnafoni gafew la ka fasoden juguw sɔrɔ k'o ɲɛsin jaja tiɲɛ kɛlen a kan Russiw ka communiqué c'est très Turkiw ka fɛngɛ c'est très clair ko kɛlɛ bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'olu ka maa kɛlɛ tɛ jamana tɛ yen ko kɛlɛ bɛ nin yɔrɔ la k'olu ka mɔgɔ dɔ bɛ yen galon jumɛn bɛ nin bɔ mais surtout quand ça vient d'un média un grand média comme France est-ce que u bɛ se k'a fɔ k'u t'a tiɲɛ n'a galon dɔn ils le savent u b'a fɔ mun na ka jamana ci ka jamana ɲagami ne y'a fɔ bɛɛ ye yan n ko faransi bɛ kuma anw ka jamana réalité kan cogo min est-ce que o kuma u yɛrɛ ka jamana gɛlɛya kama cogo di jamais halisa e ma hakili sɔrɔ Serge Daniel a bɛ kuma Mali kan cogo min i b'a ye ka kuma Benin kan ten ko terroristes bɛ ka Benin sɔrɔsiw faga pourquoi a tɛ kuma olu ka fanga kan i b'a fɔ a bɛ kuma Mali fanga kan cogo min pourquoi donc ale faso ka bɔ a bolo ni Mali a jo don a bɛ dangaden min sɔrɔ ka tugu a kɔ k'a faso duruja olu de ye mɔgɔ fu u t'a kɛ u yɛrɛ faso la jamais u b'a kɛ wali faso o si ma leçon di ma o si ma hakili di ma adamaden n'i bɛnna nin bɛ ɲɔgɔn la saya ka fisa a ka tile fila na sɛbɛn ninnu video mali in fɛ journaliste ninnu i b'o fɛn ye cogo di. video mali fana ka fisa ni mercenaire ye ale ye mercenaire ye journaliste tɛ o ne y'o fɔ bɛɛ ye o sɔsɔbaga tɛ o tubabukɛ in agent de renseignement de tɛ a tun bɛ couverture jumɛn kɔrɔ mali la diplomatique Serge Daniel ye agent kelen de mais il est sous couverture médiatique agent de renseignement bi bila couverture dɔ de kɔnɔ
wali jamana kɔnɔ a ka baara kɛ i b'a ye commerçant don i b'a ye ambassade baarakɛla don i b'a ye journal correspondant de tel média mais agent de renseignement de c'est pas un journaliste donc a bi baara min na information tɛ renseignement de don an ka journaliste misɛnnin ni piyapiyani caman bɛ yen serge de bɛ misɛnman d'u ma n'i jɔ bilahi ne de y'o fili ne de y'o fili Mali kɔnɔ yan. ne de y'o fili caman bɛ faransi ka baara la hali politicien serge de ye kɔn ye ale de ye kɔn ye o a bɛ wari kɛ ka mɔgɔ caman ladiya même fonctionnaire kunda ani fɛngɛ kunda c'est pourquoi ni fɛn min kɛra hali fanga kɔnɔ mɔgɔ de bɛ kibaruya ta ka taa yen de b'u cɛ nafolo de c'est pas sorcier il a un budget pour ça ni mago jɔra faransi taga la il crée les conditions i bɛ visa sɔrɔ facilement tu peux i ka faransi taga la en contrepartie i bɛ taa ka yɛlɛ ye ok o faamuyala sisan an bɛna u ka agent ka jugement na an y'a ye k'a fɔ mali jamana k'u ye cɛ minɛ ka ko a tun bɛ fɛ ka jamana déstabiliser a ka jugement kɛra an yɛrɛ ye information sɔrɔ ECAWA bɔlɔlɔsiraw fɛ an yɛrɛ y'a partagé kosɛbɛ a yira k'a fɔ ko cɛ kɔni jugera k'a bɛna 20 ans kɛ kaso la wa ko o kɔfɛ fɛnɛ ko n'a bɔra ko 20 ans b'a bolo ko a kana don mali la o kɔfɛ fɛnɛ k'a kan ka wari hakɛya dɔ sara ni ma fili kuma in fɔcogo la o kɔfɛ fɛn min ye Nathalie Yamé ale bɔra ka kuma ka yira k'a fɔ ko ale ɲɛ bɛ ko min na ko ni o kɔni kɛra ko a k'a ma ɲi dɛ ko kɔrɔ ko an bɛ liti min na ko dɔw bɛ fɛ ko o janfa ko parce que ko Burkina k'a ɲɔgɔnna kɛra ye ko de ye wari minɛ ko ka o libéré ko wa ko ne nin kɛra ten a k'a ma ɲi dɛ k'ale kɔni bɛ mɔgɔw alerté parce que k'a ka jugement kɛra huis clos ye ko mɔgɔ tun tɛ yen o donna kuma in fɔlen mɔgɔw ko ɲɛntali kuma in fɔ k'a tɛ ɲa k'a y'an ka jamana ɲɛmɔgɔw dɔgɔya wa ko ale dun bɛ place min na ko t'a permettre a ka nin ko sugu kɛ i fɛnɛ b'a ye cogo di. Bon, je vais me permettre de répondre d'abord à Nathalie en français. Quand elle parle de... Je parle là, sans invective, sans dénigrement, avec tout le respect. Quand elle parle de trahir la cause qu'on est en train de défendre, est-ce que c'est elle qui a donné cette cause à l'autorité du Mali? Non. C'est le peuple malien qui a opté pour cette cause. Oui. Et les autorités actuelles l'ont souverainement et librement adopté. C'est ce qui a valu le soutien massif des autres pays africains et au-delà des frontières de l'Afrique. Donc ce n'est pas elle qui nous a mis sur ce chemin. C'est le peuple qui a opté pour ce combat, pour cette cause et pour ce chemin. Pas elle. Cela doit être très clair. Nous la remercions pour le soutien qu'elle a apporté à ce combat, ainsi que tous les autres animés de l'idéal panafricaniste. Mais personne ne dictera au Mali sa conduite. Personne. Personne. Et nous ne souffrons de subir les caprices de personne dans la conduite des affaires publiques. Cela ne sera pas acceptable ni au Mali, ni au Burkina, encore moins au Niger. Cela doit être clair pour tout le monde. Deuxièmement, moi j'ai entendu beaucoup de personnes dire non, vous avez vu, moi j'ai mis du temps avant de répondre. Parce que moi-même je n'avais pas tout écouté. Je me disais, bon, est-ce que c'est aussi grave? Est-ce que c'est pas, etc. Jusqu'à ce que hier, je suis tombé sur un extrait de son intervention qui m'a le plus choqué. Où elle disait que toute autorité qui se hasarderait à libérer Fusilier confirmerait par la même occasion
qu'elle était derrière l'assassinat du général Sani. Tous ceux qui ont entendu ça et qui ne trouvent pas de mal dans ce que Nathalie Yamb a dit, je me demande qui ils sont réellement. Ils sont animés de quelle foi, de quelle intention. Si ça, c'est pas grave, qu'est-ce qui serait grave? Si Vizilier doit être gracié, qui est capable de les gracier? Qui? Une seule personne. Qui peut gracier dans un pays? Un détenu. Le président. À part lui, qui? Personne. Personne. Quand Nathalie, conseillère spéciale d'un président de l'AES, va jusqu'à une telle insinuation grotesque, fabriquée de toutes pièces par les ennemis du Mali, elle-même vient s'asseoir, tenir les mêmes propos sous des prétextes fallacieux. Et qu'est-ce qu'elle dit? Non, que si Vizilier doit être gracié, il faut exiger comme condition l'extradition de Yad Agali. Amadou Koufa. Écoutez, soyons sérieux. Soyons sérieux. Yad n'est pas entre les mains de la France, mais plutôt de l'Algérie. Koufa fait la navette entre la Mauritanie et l'Algérie pour rencontrer Yad Agali. Nathalie Yamb, conseillère spéciale du président Tchani, a rencontré combien de fois les autorités algériennes? À Niamey. Elle a rencontré les Algériens à Niamey en tant que conseillère spéciale du président du Niger. Elle a rencontré les autorités algériennes à Alger lors des visites officielles. C'était l'occasion pour elle de demander à Tebboune la tête de Yad Agali. Pourquoi elle ne l'a pas fait là-bas? Pourquoi? Yad n'est pas en France, il est en Algérie. Donc, il faudra que franchement, de tels comportements cessent, qu'on mette fin à ce genre de propos mal placés. L'État du Mali et même les autorités du Niger doivent se montrer intraitables par rapport à ces dérives comportementales. Voilà. Donc, en il faudra, à Nathalie Yamb mais maintenant, je parce que d'habitude, je suis allé là. Même quand le Coran même ta vidéo, n'est parti dans le domaine, c'est qu'à 2 minutes, je n'ai jamais écouté au-delà de 2-3 minutes. Ni pour au-delà de la vidéo, il y a un critique de fo nana bɛ TikTok kan ka kuma parti dɔ Mali jugu dɔ bɛ k'o commenter a bɛ k'a fɔ ko ni Mali faama fɛn o fɛn ye tubabukɛ in bila k'o ye perewu de ye k'o tigi de ye o faama de ye Sadio Faga o bɛɛ la dɔw b'a la k'olu ma kuma juguya ka kuma kɔnɔ o tigi ye mɔgɔ sugu jumɛn ye ni mɔgɔ min ye nin parti mɛn o tigi ka tila k'a fɔ ko kuma jugu ma fɔ o tigi ye mɔgɔ sugu jumɛn ye a tigi ŋaniya ye mɛn Mali juguw y'a ɲini ka nkalon min da président na ka dɛsɛ AES président dɔ ka conseil spécial bi taa sigi k'o bisigi ta k'a da Asimi kan